Kolokani ko amu fugu wala imandon o dana ta danga 2013 ka ando assemblée kono wasadiya kum konnana alhamdulillah la ni Kolokani to wala glam tuma gilana ka bo Kolokani kono ala ande me wala a chamba ulla ka boy a fala ko nyimu yoku Kolokani kuran woy on me dibila bibina edom be Kolokani a fana ngo jiko descend à partir du mois d'avril, du mois de mars. Aujourd'hui, jiko fana alhamdulillah so be Kolokani oui la ni ba flamu man kamanaga otunyo oye. Ensuite Kolokani sera chaque année ma entretien routier kala mais sera na dégradé totalement faut que sera ban a démarche qui a décès finalement ministre de question orale la assemblée kono je pense qu'aujourd'hui alhamdulillah au bara fana dam nanino jaman kira la kabare maintenant attends qu'on trouve ministre de sécurité oui parce que vous savez malé be mo sécurité la bi Kolokani aujourd'hui est une ville frontalière de Bamako parce que quand il donne Bamako là donc ni Kolokani sécurisé donc ni donne quartier il donne Bamako donc on a demandé on profitera question d'actualité fait quand le ministre fait à commissariat de la Kolokani heureusement à Jabi Dama Kaba dans la Kolokani 100% sans vrai pour 2020 donc on sait qu'à Foko Bokurba Folla Kuba donc mo andi ka Kolokani marala au lieu à Strasro donc bibina on aura un commissaire l'année prochaine mais il faut une fortati ou que Kolokani mo kun na Bamako anya ka fo Bamako mo du ni yera masala commune na anu sera ka ani ministre ka kuma wala maintenant faut être basé sur Kolokani le kangono nous gardiens donc on est en sécurité mais on a fait fana mu yanga BT brigade territoriale ako fana forcer pour que réellement toujours sécurité culture kana anga marakono donc alhamdulillah mi saka fo boko ba folla ko ba mu ngala Kolokani anga manay kono la yini konana no te komuna ni a solo PV bo kalage a PV ko nya ko ma fotisa a PV kono donc wa ka fo ko galomatike param kara katola ala fana ndeme gouvernement a exécuté anga marakono donc lui ko commune am se ka mi fo la yini qui en fait gouvernement fait président de la République fait alhamdulillah a exécuté la fana en fait bon ni a dit commissariat du kono pour si ana kala mo binande mo bisawade ou le Kolokani fana o sara mun ta fana ba invest u ba do Kolokani commerçant de fana ko u ba ndimuso fana furu u be dugu u be so mun ta location na u be yaranma u be ressources Kolokani go fana ma donc en bolo commissariat bibina lakana ko fe yi wala fana sara do en fait parce que réellement ni nous mi ka ro la an nafa ka bongo jugu donc avec do faranga effectif kan avec do faranga soro kan avec do faranga lakana kan avec do fara dugu re fana nyata kan parce que ni secret yoro la usine bena partenaire bena yoro be développer donc amugo mina ka la yini ga sam bakri yiriga ala wala ta yin bide donc amugo be mina onana réellement ame mi fo mo do o ka police mu munale o ku mena ko mu were do et puis man tan fana o dabla bega fanga bunya bega chara bunya no kra am lakana wa ante toro fana donc ame mi fo mo woro de ko nga ba ondon ka wulu ka mo Kolokani anye mu yo wo do fana ame mi fo ka do do dana mi no ta ka dankan ama in ala fe angana yene ko dana ko o dana barako klikli anji kurake jamana ta ko fe Kolokani fana togola anga ko ke an sena chamana bibi na Kolokani ni sécurité go garantie ça les grosses communes de Kolokani masantola dijeni no somugu mun me lisraka mun me konnana akada ni mbeka yeli soro mbeka jisoro sira funa ka glanga bla nyona pour que ça fona ka développer ou ka se ka boka fere no ala ni be anga hamide donc développement tout court o ya sakodi wa même fo doron ka don amanyi no ko wa antenye no ko funa anta ku yemi ambake fo ka sadana na la sonawa u ka dana nu ka soutien kan ça va aller